Dugukɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxibolila don k'a to mɔbilibolila a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲinɛ ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la an balimaw a y'a fɔ tare Agri-Sup Bamako min ye sanayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ baganmara ale ni jɛgɛmɔ ni vétérinaire k'an ka jamana kɔnɔ a siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye Bamakɔkaw fɛ yen École supérieure privée des sciences et techniques agricoles Sotiba Bamako yan min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ baganmara jɛgɛmɔ vétérinaire ani sɛnɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ i wasa don Agri-Sup la u n'u ka système LMD ni maa min b'a fɛ ka DUT kɛ sa ka ɲɛsin reproduction animale incinération artificielle animale ma i bɛ se ka taa ye minnu fana b'a fɛ ka licence kɛ en médecine vétérinaire olu fana bɛ se ka taa ye min ye DUT reproduction animale ale ni incinération artificielle animale o bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ Agri-Sup la Bamako tɔgɔ sɛbɛnw olu bɛ daminɛ min ye novembre kalo tile 10 ye ka taa bila sa fo min ye kalanta olu waatiw la maa minnu mana yen sugandi i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ sabula min ye baganmara jɛgɛmɔ ka taa se vétérinaire baaraw ma o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen tɔgɔ sɛbɛn saraw sa olu ni tɔgɔ sɛbɛn ko ni sɛbɛn fɛn fɛn bɛ k'a la i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 74 Agri-Sup Bamako ye a bɛ Bamakɔkaw fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba Stade Malien ale ka ndolati kɛrɛ kɛrɛfɛ n'aw taara ye don o don k'aw bisimila ka ɲɛ Jules Jean B. Kone a kalanso a hakɛw dɔnnen don yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona u ka kɛ an ma jigisigi ye. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bɛ jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do.
cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ. Wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan, a bɛ se ka ta gestion clientèle kan, a bɛ se ka ta gestion de la paix kan, o n'a ɲɔgɔnna caman. Missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP bati d'u ma ka tila ka ordre de mission officielle dilan ka d'u ma. Formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ. Trésor paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Trésor paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ. O musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma, reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na. QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa k'a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna. APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officielle. Nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakana. A to a ka taa demi-finale kɛnɛ kan fala ye. Demi-finaliste olu dɔnna an n'o olu da tulo kan. Jɔn ni jɔn bɛ se ka kala ta fédération ka bureau sigi la fala ye avril kalo tile 16 an bɛna n'o fana latigɛ sabula maa min yɛrɛ bɛ yen n'ale bɛ cɛbɔya la nin waati in na ni bɛɛ lajɛlen kɛlen don ka taa tugu ale kɔ a yɛrɛ tun bɛ kunun ko SR Malien ka ndolatiyɔrɔ la an ye baara min sigi sen kan yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye fédération ko hukumu kɔnɔna na an n'an da don o la kalata ko ta na sira fɛ nin y'an ka kuma la belebelebaw ye o hukumu kɔnɔna na. Falayi bamananw ko kojugu ye maa karamɔgɔ ye nka e ko kojugu bɛ ka anw kalan yan fiyewu ko ni karamɔgɔ tɛ maa o maa la ko waati kɔnɔ dɛ mara kɔrɔ tɛ du dɔrɔn mara kɔrɔ tɛ den dɔrɔn mara kɔrɔ tɛ muso bɛ n bolo ye mara kɔrɔ tɛ n ye jamanatigi ye mara kɔrɔ i bɛ sigi yɔrɔ min na mara kɔrɔ du min jɔlen don i bolo mara kɔrɔ i ka kin bɛ cogo di ji bɛ tɛmɛ a fɛ cogo di de kɔnɔ fala ye san o san ko ji wo taara ni maaw ye danganda la ji maa jigi olu maakɔrɔw bɛ t'u sigi yen tuguni san bɛna na tuguni olu maakɔrɔw bɛ cɛ ko ka t'u bila ekɔliso kɔnɔ fala ye hakilima yɛrɛ bɛ se ka ban dugu kɔnɔ ka dɛsɛ ka fɛɛrɛ sɔrɔ olu mɔgɔw sigiyɔrɔ la wa kelen ka fala ye Mali bɛ 41 de la bi a ka marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na yɛrɛmabila kɛlɛ ninnu bɛ ka sigi sen ka fan bɛɛ fɛ Bamakɔ maa 2 ni 3 mana sigi yɔrɔ min na bɛɛ bɛ taa fara olu ka sigi ye plan dɔ filɛ nin ye Bamakɔ bonyali plan dɔ filɛ nin ye olu ka sigili u sigilen kɔfɛ ni samiya banna u bɛ sigi danganda la nin bɛ se ka kɛ kow kɛcogo ye wa miiri ani hakili jagabɔ o baara minnu kan ka sigi sen kan k'an ka dugubaw kisi an sera o waati de ma fala ye min ye a fɔ ko an filɛ fɛn min na nin ye ni bɛɛ b'i yɛrɛ ɲininka nin ye mun ye fala ye dɔwɛrɛ tɛ dɛ mara kɛcogo don sigi kɛcogo don sigidaw kɛcogo don filɛ nin ye senna nin ye fura bɛ se ka sɔrɔ u la cogo di marabolo tɛ Mali kɔnɔ bi fala ye sigida tɛ Mali kɔnɔ bi kin tɛ Mali kɔnɔ bi ko jiwoyo tɛ taa yɔrɔ min na jinɔgɔ tɛ taa yɔrɔ min na kuranko dɛsɛ tɛ yɔrɔ min na jiko dɛsɛ tɛ yɔrɔ min na maaninfinw olu ka lakana ko sigilen tɛ sen kelen kan bɛɛ lajɛlen bɛ démerdé la setigiw ka sobaw jɔlen don olu bɛ tɛmɛ wuluwulujiw la ka taa don o kɔnɔ maa minnu bɛ yen ni olu yɛrɛ sigilen don k'olu kan ka se ka sigida lakana olu yɛrɛ dɔw to kin yɛrɛ kɔnɔ maire caman tɛ a ka dugu kɔnɔ dɛ fala ye o ye fan wɛrɛ de fɛ ni ko kɛra k'a ye maire wele ka na maire yɛrɛ tɛ yen o bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo di mara kalifalen don ale min na a jɔyɔrɔ kan ka kɛ mun ye a ka sigida lakana na sugu kan ka sigi cogo di sugu kan ka fɛrɛ cogo di se jumɛn dilen don ale yɛrɛ ma yaasa a ka se ka nin baara ninnu kɛ Mali la san o san degun kelen minnu bɛ an da la
olu bɛ taa ka na samiya n'a ka degun tilema n'a ka degun fonɛnɛ n'a ka degun fura jɔnjɔn tɛ sɔrɔ a la mun na fala ye sabula maaw sigikun u tɛ a dɔn an bɛ minnu ta ko mɛriw an bɛ minnu ta ko dugutigiw an bɛ minnu ta ko kɔnsew an bɛ minnu ta ko mara ɲɛmaaw an bɛ minnu ta ko olu y'an ka ko ɲɛnabɔbaaw ye fala ye olu bɛ n'aw sigi u ka sigiyɔrɔ nafa a n'a tɔnɔ n'a tɔnɔmanda kama ka tɛmɛ baara kan Amerika dɔgɔ min bɛ yaala ka komini kɔnɔ ka yɔrɔw lajɛ dɛ a sigida ɲɛmɔgɔ ka dɔgɔ min bɛ wuli ka munumunu salo kɛ k'a lajɛ degun min bɛ yen wa don o don dun mɔgɔ kura de bɛ na Bamako don o don dun mɔgɔ kura bɛ na an ka dugubaw kɔnɔ olu bɛ sigi cogo di sugu bɛ fɛrɛ bɔ cogo di sugunikura ta k'a lajɛ fala ye maa si tɛ se k'a fɔ k'i ma sugunikura ye degun kɔnɔna na ɲɛmaaw y'a ye kɔmaw y'a ye sigibaw y'a ye jamana ɲɛmaaw kan ka fɛɛrɛ de sigi sen kan bi ni yɛrɛmabila min bɛ yen a ka se ka ban jamana yɛrɛ k'i jɔ a jɔyɔrɔ la lakɔlɔsili min ka kɛ o kan ka sigi sen kan cogo min na k'o sigi sen kan min ye sugulamaw ye u sen ka don ɲanginiw la a ka da yir'u la k'a fɔ nin ko in bɛna kɛ aw de kama aw yɛrɛ ka sɔn a ka sigi sen kelen kan fala ye min ye mɔbiliw ye olu ka se ka don baarakɛlaw ka se ka don fɛɛrɛkɛlaw ka se ka sigi sen kan min ye kuran yɛrɛ énergie maaw ye olu fana ka to ka t'u ka yɔrɔw la kɔlɔsi an ye nin câble don yan an ye nin fili don yan sapeur pompier ka tɛmɛ yɔrɔw min ye dugudenw yɛrɛ ka se ka lafiya sugukɔnɔmɔgɔw ka seli yɔrɔw n'u ka lafiya bɔ yɔrɔw a bɛɛ lajɛlen kɛnɛw ka lajɛ ka lakɔlɔsi nka a ka yira fana k'a fɔ n'i y'a kɛ ka ɲɛ a banna nka n'i m'a kɛ ka ɲɛ ɲangini bɛ yen an kan ka min sigi sen kan ka se ka nin ko bɛɛ ban pewu o ye ka jɔyɔrɔ di maaw ma maa minnu bɛ yen n'u ye sariya mun ta u b'a bato a bɛ kɛ minnu fana kun kan a ka ɲɛfɔ u ɲɛna u ka sɔn k'a dɔn k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ka nafa de bɛ a la ko jamakulu jɛlen de bɛ bi fɔ fala ye o bi tɛ fɔ fiyewu maaw kɔ kan dɛ a bɛ fɔ u ɲɛna de i sigilen don sira kan i sigilen don tɛmɛyɔrɔ kan i sigilen don jitɔyɔrɔ kan aw ka fili min filɛ nin ye a man ka tɛmɛ nin kan nin dugu in na nin tɛ se ka kɛ tan nin taa sira in ye nin ye nin ye nin kɔ sira ye nin ye nin ba tinti ye nin ye nin kɔ tinti ye fala ye babolo ni babu nɔnfɔ ni ba kungo kankan bɛɛ lajɛlen fɛrɛlen don Bamakɔ kɔnɔ yan so min binna a binna min a tɛ kɔ tinti de kan a bɛ kɔ bolo de kan o baji tɛmɛ sira bolofara dɔ de don a b'o de kan ye jɔnni y'a di a tɛna f'i ɲɛna ko maire dɔ y'a di wa fɛn bɛ k'an ɲɔari bamananw ɲumanna k'an ɲɔari k'an dɛndɛn o ka jugu a tɔ bɛɛ lajɛlen fala o ye balawu ni kasara ni tasuma de ye station minnu jɔlen don an ka dugu kɔnɔna na ala k'a n'a cɛ janya dɛ ɲɛmaaw ka wuli k'u jɔ fala ye tiɲɛ ye kelen de ye sariya ye kelen de ye min man ka kɛ yɔrɔ min na kaburu dɔw yɛrɛ la u bɛ ka taa station jɔ ye kaburu do station fila i b'a tugulen ɲɔgɔn na Bamakɔ maaw ka du b'a kɔfɛ ko maire y'o papier di a fɔra k'o fana kɛra sariya la ne kɔni hakili la jago sariya dɔ ye fana ye ne e bɛ nin kun in na fo kun wɛrɛ fala an bɛ jamanaw dɔn bi olu ka station bɛɛ la b'u ka dugu kɔnɔ ka taa n'a ye kilomɛtiri 50 n'i bɛ taa taji ta i bɛ taa ta i bɛ sɔrɔ ka na don dugu kɔnɔ taji buteli ni feereli dugu kɔnɔ u y'a kɔn u m'a mɛn dɛ u y'a ye de anw fɛ yan bi maa tɛ se ka se maa ma bɛɛ ye kama ye maa si tɛ sɔn sariya ka boli a kan n'i ko i bɛ ko ta o taasira fɛ anw ye ninnu ka mɔgɔ ye an ye nin ka maaw ye jamana tɛ se ka sigi o de kan mɛnɛ ni min fɔra fo maa de ka sɔrɔ min b'a lawaleya sugunikura cili ni sancɛ mun ma fɔ an bɛna n'a lajɛ an bɛna na kuma hali bi mɔgɔw kumunen sigilen don sugunikura la k'a jira k'a fɔ k'u tɛ wuli ka b'u nɔ na k'u b'u ka feere kɛ sabula mun na sariya de tɛ yen danama de tɛ yen ni danaya tɛ fɛn o fɛn la fala a tɛ se ka taa ɲɛ n y'o de f'i ɲɛna o don o bɛnkɛ ka kuma na aw kana maa bila ko kunna maa min tɛ kow ɲɛdɔn parce que n'ale bɛ yen ayiwa an kɔni bɛ min fɔ ka bɔ nin kuma in kɔnɔ an ɲɛ bɛ mun na an ka jamanaw kɔnɔna na an ka sigidaw kɔnɔna na an ka dugubaw kɔnɔna na ala latigɛ tɛ dɛ maaninfin ka ko kolokololen don a tɛ taa min kɔ o ye ɲangini de ye so tɛ man ka jɔ yan so tɛ jɔ ye guwa man ka turu yan guwa man ka turu ye yan ti maa sigiyɔrɔ ye yan ti maa dayirimɛ ɲiniyɔrɔ ye maa min b'o baara k'a fana ka tilennen a ka kɛ maa tilennen fala ye Bamakɔ lajɛ décision taara 2024 ko ka garabaliw wuli sisan négociation bɛ ka kɛ ko ka garabaliw to yen hali bi ko sinikɛnɛ
Garabalu ka wulili ye siningene de le 25 alamisa nata ye 2024 décision tara fala ye mama labɛn mu labɛnna k'a yir'u la k'a fɔ karisa an b'a wuli ka bɔ yan nka a bɛ taa sigi yan fɛ n'i bɛ maa wuli i bɛ sigiyɔrɔ de yira a la i b'a labɛn ka fɛɛrɛw tigɛ n bɔra ka min f'i ɲɛna sisan ji bɛ yen wa ɲɛgɛn bɛ yen wa yelen bɛ yen wa maanifinw de don feerelikɛlaw de don adamadenw de don u bɛ taa kɛnɛ mun kan e y'o labɛn fɔlɔ wa i b'o de labɛn i bɛ sɔrɔ k'a fɔ karisa a bɛ bɔ yan a bɛ taa yan fɛ a bɛ taa sigi yen a b'a dayirimɛ sɔrɔ yen maaw b'aw sɔrɔ yen nka o ma kɛ suko ni dugujɛ kɛ a y'a ka minɛnw cɛ non hali sotigi n'i bɛ maa labɔ i ka so kɔnɔ i bɛ délai d'a ma i ta i ka so ye dɛ nka sariya b'i yamaruya i ka wagati d'a ma a k'a labɛn ka bɔ hali i se a t'a maa gɛn ka bɔ hali n'a sɔrɔ i ta y'i jo ye a ko an ka wagati d'a tigi ma a k'a labɛn a bɛ sɔrɔ ka bɔ o don n y'o de fɔ bɛnkɛ ɲɛna n ko ale ko muso ɲɛji bɛ ka bɔ n ko bɛnkɛ i se ti taa ten dɛ i se a dɔgɔyalen ye dɔgɔkun kelen ye kɔni a dɔgɔyalen ye dɔgɔkun kelen a bɛna sɛbɛn d'i ma ɔ dɔw yɛrɛ la yɛrɛ a bɛ se ka kalo yɛrɛ d'i ma fana yɛrɛ sɔgɔmada in na an b'a fɛ ka nin fɔ Fala ye sabula an ɲɛ bɛ mun na baara dɔ sigilen don sen kan gouvernement fɛ u bɛna wuli ka jɔ kɛ nka an b'a ɲini u fɛ u ka ɲɛfɔli kɛ dugudenw ye lotissement ko minnu bɛ sen na u ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye so minnu jɔcogo man ɲi sigiyɔrɔ minnu man ɲi sira minnu kan ka bɔ u k'u jɛkulu ɲɛmaaw wele k'a ɲɛf'u ɲɛna an bɛna nin ko in daminɛ u kana girin ka taa kɛ dɛ o fana ye mankan de ye a karisa aw ka sira min filɛ nin ye san wɛrɛ janvier an b'aw wuli ni min bɛ se ka sigiyɔrɔ ɲini a yɛrɛ ye k'o ɲini a yɛrɛ ye nka kɛnɛ dɔ labɛnlen filɛ yan fɛ ni maa min bɛ se ka t'i ka bugusuwa turu i ka taa turu yen karisa aw filɛ nin kɛnɛ min kan nin ye ji tɛmɛ sira don an bɛna cili daminɛ juin nata in a ye fɛɛrɛ tigɛ a ka wuli nka maa kana taa directeur jɔ maa ka du la Fala ye k'i to a kɔnɔ dɛ o fana man ɲi dɛ sɔgɔmada in na nin y'an ka cadeau ye k'a di ministre min bɛ dugukolo ale yɛrɛ a tɔgɔ dɛ jɔn de don a e to tɛ sigida lakana de ye ale ye sigida lakana de ye o Madame Doumbia ye sigida o ye ka Madame ye sigida lakana de ye jalamukutigi dɔ kɔni don a jalamukutigi dɔ don dɛ Fala ye n kɔni a tɔgɔ de est ce que Ablaye Touré de tɛ ou Imran o kɔni dɔ don hɔ dɔ kɔni don jalamukutigi dɔ kɔ n kɔni b'a dɔn Musa tɛ n bɛ Musa dɔn alhamdulilayi Guileni tɛ dɔ in don Imran don awɔ ale de bɛ dugukolo ni fɛn kunna donc nin y'a ka cadeau ye sɔgɔmada in na a ka wuli k'i jɔ baara minnu b'a bolo a kana girin ka taa dɛ a ka taa an bɔ a kalama fɔlɔ k'a fɔ an ye an y'a labɛn an natɔ don sinon hali u bɛ ka lotissement ko daminɛ o u ko an ka taa an tɔgɔ sɛbɛn u ye ɲɛfɔli k'o la u k'a tɔ bɛɛ lajɛlen kɛ ten nin y'an ka cadeau ye ka da ale ma sɔgɔmada in na a k'a minɛ cogo ɲɛ han parce que an ka cadeau ninnu sanama ninnu han Fala ye sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la k'a daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don
Bamako, Sekou, San, Moti, Kuchala, Katase Sikaso ma, Kenyeba, Kita. Umanyina Nyoro di Sahel Mauko, Katase Kolokani, Jijeni, Fokatase Bemama. Sumatra, Fien Foroko, Sumatra, Kauli Herala, Kase Herala. Aywa. Njogina, Medugoke, Alaka Noga, Dake Uye. Munu Fatura, Alaku Darosmaya. Na sapeur pompier be barala albi falay ko kala to min alsa o ma soro folo na soro la tle kono anada mautlo kan ame min faraka falay ninti so bingo folo e Bamako ninta bingo flana e mbali kono nga minye jamana nyemaw ye numa nyangi ni do bolo fe ka nyefoli ke maw ye kar saka so bina ya fa anye sega ka ajabi kara nine kara la numa boko fati nyere siman de desarawa nege de desarawa so joro chogo do wa muni mungera ki kuraka ki sigite o ti ko ke chogo de so joli bina amdala asei kono tamamene sima bo falai sege li kera ajabi kera muye foi ma fo machie sugunu ngura jenna muya tasuma do akona na chogo di fe ma fo mai alni nyang ni make ako kuma na don ka a nyemaya joro don ka don ga fo muni mungera abato mobu kisi akosuguma seri dugu saje sabana ka sey ka tay ka barakero ikene man bore ka dugono erebe ka bara minge o bara re ka ta fireka o ko bana peu ifa sara tugodi ikorega sara tugodi idogoga sara tugodi aw fa sara tugodi nyefolma ke awye foi ma fo awye nyangi ni kerawa nyangi ni makewa asien foloteni asien flananteni wa asien sabananteni sobet lenga free jamana ngona sa rebe kere ka zoro sodo ma free rewa amanchare donc amanyi ni nyama ofe mumeni ko in konana uka boga nyefoli ke mogoyi nyefoli korate ko fala ko nyangi ni fana de nyefoli kore mogo ka do ngafo muni kera ula bato munu fana mina na so jore ke ulube uyere tanga ona nyogono ma nege do wa siman do wa beton do wa asogolo chogo do wa muni mungera aka jate mine parce que amogo ba anfe ya architecte be entrepreneur be sojola be febe ba anfe ya nyere be mawdo ro yala kata mawka beton ge ulu mogo bi ho donc amba fe go faraka nyemo ga sega ako famia wolo masiri taba o uluga wuliga jo ka damine mars kalo tile tan nani kana bla tile mugani kele na falai bamanchoel nga wale ke ba ko ni tatugule no ulat tile flena mali fantan nani kabini juma temene miye arme ye ale buntelike do kidal marabolo la bamanchoel ke ba mata ulugu nana kana la ko be janda mali surasunye yulu bela jele ko ni bo barala ni panguru ye unu bolomina ko bela jele chien miye kay marala baru kele tigi kunungo aya ira saga foko arme ka wuliga jo senfe minye yelemani segela ambide di katase diboli ma wuliga jo belebele badi kera ka damne kabini kalo tile tanani kana tlabla tile mugani kana no mars kalo yin kay medina ka fe bamanjwale ke ba munu gundugolo no ma binani yo uluga sigiro bela jiden dasi ko bela jiden karika ta ka boga ka karika bi o kofe falai ni bamanjwale nyema kele o fatura ko senfe arme ya ira saga fo ko yoro belebele ba flaminu yolu dawalo kay medine konnana bamanchuwele ke ba ko nganoga matani flamine do me kabini septembre kalo ulu sara ko yere soro ni watina miye minaw fana ye minamunu me no drone kamikaze anu ye minamunu draki maula kay ni yoro konnana falai arajo olube ala taji litri ba woro obe ala sonafu moblikele ani mobili saba wɛrɛ o bɛɛ lajɛlen tun minɛnen no maaw bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye bamanjuwalew ye olu bɛɛ lajɛlen taara kayikaw fɛ yaasa ka taa da a tigiw ma min ye maa 12 ye sa sɔrɔdasiw u tun bɛ ka olu lajɛ u ka banako n'u ka ko kɛcogo yaasa ka se ka ko sigi sen kelen kan n'an bɔra ye ji tɔgɔla don o baara kɛra kunungo premier ministre n'o ye général de division Abdoulaye Mayiga ye ale yɛrɛ tun b'o kɛnɛ ka CICB la ɲinan ta ko ka bɛɛ damakɛɲɛ ji sɔrɔliko la walayi an k'u ka sɛbɛn kala fɔlɔ ko yaasa ji bɛɛ ka damakɛɲɛ ji sɔrɔli la fala ye ɲinanta kuma sigilen n'o kan musow ni denmisɛnw ni npogotigiw
olu bɛ se ka cogo min na ka ji sanuman sɔrɔ sabula olu de ka baara fanba ka ca diɲɛseleke naani tɔgɔla tɔnkulu n'o sigilen don musow ka ko kunna fala ye o ko sa ko san 2023 ko min ye mɔgɔ miliyɔn 380 ye muso ni npogotigiw la ko olu de kɔni bɛ ji ɲini diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ n'i y'o lajɛ diɲɛ kɔnɔna na 100 sira la sa bɛ 9 buruburu 5 ma musolakaw olu de bɛ diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ wulikajɔ ni cɛsiri la ka ji ɲini ko wa ko n'an m'an kɔlɔsi maa minnu bɛ yen n'olu kan ka ji ɲini jamana 30 kɔnɔna na o bɛ taa se maa miliyɔn 674 ma jamana 34 kɔnɔ yanni san 2050 cɛ jamana 53 musow ni npogotigiw olu ye maa miliyɔn olu bɛ ɛri miliyɔn 250 de kɛ ji ɲini na fala ye don o don ko fana dɔ bɛ sɔn ka fara o kan min ye cɛw ye ani cɛmisɛnninw ko olu kɔni ka ji ɲini man ca kosɛbɛ musow ta ka ca n'a ye siɲɛ 3 nin ye jɛnɛsirege naani maaw ka sɛbɛnw yɛrɛ fala ye nin sɛbɛn ninnu kɔni an bɛ ninnu kalan nka ɛri miliyɔn 250 tile o tile musow b'o de kɛ ji ɲini na diɲɛ kɔnɔ o kɔrɔ ji tɛ yen n'o kɔni ye tiɲɛ ji de tɛ yen o la kɛnɛ ka ye sa fɛɛrɛ jumɛnw tigɛlen don Mali yɛrɛ fɛ yiriwali kuntalajan hukumu kɔnɔna na premier ministre y'a jira sa ko bɛɛ lajɛlen ka se ka ji sanuman sɔrɔ k'o ye jamana ɲɛmaaw ka kuntilenna ye o la sa sariyakisɛ min bɛ an ka sariyasunba yɛrɛ kɔnɔna na n'o sigirinden 10nan ye sariyakisɛ min sigira sen n'o ye sariyasunba min sigira sen ka juillet kalo tile 22 san 2023 ko o b'o kɔnɔ premier ministre ko o lawaleyali hukumu de kɔnɔna na bi Asimi y'a ɲini u fɛ sa u ka fɛɛrɛ belebelebaw sigi ji bɛ se ka sigi sen kan cogo min ale yɛrɛ jamanakuntigi kɔni ye jibondow sigi yɔrɔ caman na nka a bana ta halisa maaw mago bɛ ji la fala ye gouvernement yɛrɛ ka baarakɛbolo min n'o y'a ka péage ye o fana kɔnɔna na jiko kuma fɔra ministre min nana nin waati la n'o ye ji ni courant ministre ye fala ye o fana ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sen kan politiki fɛɛrɛ yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ji sɔrɔ cogo min o ka don ba la nka yan'o cɛ jiko dɛsɛ bɛ yen dɛ fala ye kin caman maaw y'an wele n'ala sɔnna a ma sini ni sinikɛnɛ maaw n'u kumakan mɛn Tabakɔrɔ ATT-Bugu olu y'an wele u ko nin y'u kalo 2 ye olu tɛ ji ye u ɲɛna wa olu ka ko dabaliban ye min ye kin daminɛ ji bɛ yen kin cɛmancɛ ji tɛ yen kin kɔfɛla ji bɛ yen a bɛɛ dun ye robinet kelen de ye wa n'i ma wuli fana sɔgɔmada fɛ nɛgɛ kanɲɛ 2 2h du matin i tɛ ji sɔrɔ an balimamuso dɔ fana bɛ yen n'o ye Madina ye ale bɛ baara kɛ waribonda dɔ la a ko nin y'olu dɔgɔkun 2 olu ti ko han nka kana ko jani na yan an yɛrɛ ta ba sigira tile 2 in na de n'o sunkalo kɔnɔ an yɛrɛ fana tun bɛ taa ji ta turulakaw fɛ yen pɔnpekɔlɔn b'olu bolo fala ji ko in u k'a jateminɛ an bɛ se k'an si kɛ an mago tɛ se courant ma nka an bɛ se k'an si kɛ k'an se ji ma dɛ a ka gɛlɛn dɛ ni ji tɛ yen foyi tɛ yen maanifinya foyi tɛ se ka kɛ ni ji tɛ i bɛ seli ji i bɛ dumuni kɛ ji i b'i ko ji ni funteni bɔra ji fɛn bɛɛ lajɛlen ji ye fini ko minan ko mobili ko fɛn bɛɛ lajɛlen donc k'a lajɛ wa fana diɲɛ san nataw la fala ye jiko kɛlɛ de bɛna bonya ni marifako kɛlɛ ye ni ji bɛ maa min bolo ala ye i sutura k'i bonya wa an ka jidaw an ka ji sigiyɔrɔ an ka a lajɛ ka se k'o sigi sen kelen kan an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na ka taa sibikaw olu fɛ yen. ɲɔnɔrɔ ɲinina mɛnɛ ɲɔ sɔrɔ cogo o cogo forotigi ye min sɔrɔ a t'o ɲɔgɔn kɔ sɔrɔ fiyewu cérémonie de graduation école de santé kalajata ani ka dɔn k'a fɔ ISM go n ko maatigi de bɛ maako dɔn fɛn min ka dɔn k'a fɔ nin lakɔliso belebelebalen ninnu ɲɛmaa ye sa n'o ye docteur Salimu Kande ye a ko a nisɔndiyalen n'a karamalen b'a da diɲɛmaa bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ kɛkɛ ni ka dɔn k'a fɔ u ka denmisɛnw ka samara ɲɔgɔnya ye ɲina examen national kɛnɛ kan san 2025 kɔni n'u ko a ma ko promotion d'excellence des premiers nationaux bawo examen national kɛnɛ kan ka daminɛ niveau bac la sa ka taa bila licence la u wulila k'u jɔ ni bilisi ni yɔrɔsara caman ye o tuma don kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ sigi u ɲɛ n'u ko a dɔw ma ko cérémonie de graduation waleɲumandɔn don weleli bila fa ni baw ma limanaw ani ka dɔn k'a fɔ lakɔli tɔbɔtɔbaw ka se ka taa i ka dɔn k'a fɔ seereya jira k'a jira k'a fɔ denmisɛnw ye min kalan a dɔnniya n'a faamuya ka wɛrɛ u la wa an na ɲɛwɛrɛ sɛbɛn di u ma min bɛ se k'u yamaruya baara kun kan a bololaden de don ka bila avril kalo tile 4 na san 2026 nɛgɛ kanɲɛ 9 n'o dana gosi la
palais de la culture Amadou Hampâté Bâ salle Bazumana Sissoko kɔnɔ kɛnɛba in sa a denfaya de talen don k'a di maa hakili juru caninen dɔ ma maa min n'i ka dɔn k'a fɔ ɲinini sira kan ani dɔgɔtɔrɔya sira kan a ye baara caman kɛ médecin nutritionniste n'o m'i diya a fɔ ko clinique sage tutigɛba docteur Mamadu Suware u ka ɲɛmaya bɛ ta ka di docteur Suware ma ka sabu kɛ a ka dɔnniya n'a ka faamuya ye yaasa nin denmisɛn yɔrɔ na se ka o sira ɲuman ta a sababu ɲuman a fɔ ko kitakaw ka tiɲɛkɛ jiri docteur Salimu Kante. Falayi an bɛ taa Sibi kalanyɔrɔ min sigilen n'o ye n'a ɲɛmaya bɛ Sala Babi bolo n'an b'a fɔ a ma sa ko ka maaw dege bayɛlɛmali la a bolofara Sibi yɛrɛ dɔrɔn tɛ tuguni koyi Sibi ye a sunba n'a direction ye Falayi Kalasa dugu bolofara dɔ fana sigilen n'o ye yɔrɔ in kabini san 2021 a kurumbo karili kɛra nka a baaraw daminɛna Sala Babi fɛ kabini san 2017 CIC Kalasa ni Sibi bi a kɛlen no ɲɛjɔ yɔrɔ ye mɔgɔtigininw ka kalanko la maa minnu ye kalan kɛ n'u ma ɲɛ sɔrɔ a la Alimaɲikaw ka baɲumankɛ jɛkulu min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Claude Chira ni ale ye fondation belebeleba ye Alimaɲi ale de bɛ ka nin baara in kɛ baara kolobɔ karili ninnu kɔnɔna na sa ka se ka soba ninnu jɔ Falayi an yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ dɔ bɛ yan n'o ye Analyse ye olu ni BTP maaw olu bɛɛ lajɛlen bɛ baara la yɔrɔ in na minisiriso min bɛ baara ko kunna ale ni baara dege ko kunna ale fana bɛ u dɛmɛ kosɛbɛ baaraw kɛcogo la sɛnɛ minisiri u n'o fana bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ sabula sɛnɛko kow fana bɛ a la yɔrɔ in bɛ kɛ cogo di Falayi min ye kalo 6 npogotigi 80 ka se 90 ma u b'olu ta k'olu don kalan na ye bayɛlɛmali sira bɛɛ lajɛlen fɛ fu falaki i tɛ dɔrɔmɛ sara tɔgɔsɛbɛ sara t'a la siyɔrɔ b'i bolo dumuni b'i bolo finiw b'i bolo Falayi kalo 6 kɔnɔna na hali ni banana olu de b'u jɔ n'a bɛɛ ye musaka n'o ye sefa wari miliyari 16 ye Falayi sa o sa kalanyɔrɔ in o de bɛ don a la mɔgɔtigiw bɛ donko 2 kɛ sa kɔnɔ u ka musaka bɛɛ lajɛlen talen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la CIC ale ɲɛmaayaso fɛ Sala Babi n'a ka maaw u y'u to la ka nɔnfɔn bɔ Falayi ka yɛlɛmali sigi sen kan campus kɛrɛfɛ sisan min ye tulu dilanyɔrɔ u y'o dilan saga k'a boso k'a bɔ a golo la ani misi u y'o fana dilan ka taa fara lemurubajiw ni namasajiw ni tomiw k'olu bɛɛ lajɛlen bayɛlɛmali sigi sen kan yɔrɔ in kɛra yɔrɔ belebeleba ye min b'a to n'i nana kalan na i bɛ se ka bolofara caman faamu ka baganmaraw fana kɛ bamaraw bɛ yen sɛw ni a kamamafɛn tɔw bɛɛ lajɛlen ka taa fara misiw kan nin bɛɛ lajɛlen o bɛ kalasakaw olu fɛ yen bi na sa o kɔni bɛ bayɛlɛmali min kan kosɛbɛ o ye ka maraba ka tiga ta Falayi k'a yɛlɛma k'a kɛ tulu ye u bɛ k'o sinsin kosɛbɛ CIC ye nin baaraba min sigi sen kan kabini san 2021 Falayi npogotigi caman min ye maaw caman sɔrɔdasiw ka cɛsabatɔw musow olu caman ka taa se maa wɛrɛw ma n'u ye maa minnu tɛ kuma n'o ye bobow ye muso jɛkulu minnu bɛ yen i n'a fɔ Faleya muso jɛkulu n'a ɲɔgɔnna Falayi ninnu bɛɛ lajɛlen ye kalan kɛ CIC kɔnɔ ɲɛmaaw ko ten sa ko komi dɔ kɛra npogotigi 200 ani maa minnu ye kalan kɛ Falayi ni Ala sɔnna a ma sibiri nata olu na ɲɔgɔn sɔrɔ Sibi minnu bɛ kalan na 12 bɛ ta olu la minnu fana bɛ yen n'olu bɔra ka ban 12 bɛ ta olu bɛɛ lajɛlen na olu bɛna kɛ npogotigi 200 ye CIC kɔnɔ sibiri don su baro de bɛ sigi e bɔra i sera ka mun k'i yɛrɛ ye aw bɛ ka mun kɛ gɛlɛya jumɛn b'aw kan mun b'aw jɛ aw bɛ se ka dɛmɛ cogo di yaasa ka se ka dɛmɛ d'u ma min ye kɔrɔlenw ni kuraw ye olu n'o kumaw falen n'u ɲɔgɔn cɛ u ye degun mun sɔrɔ CIC ko sa ko yaasa ka se ka ko in bɛɛ lajɛlen kurunbɔ kari do u dɛmɛbaw u teriw u balimaw n'u limanaw ani maa mafalen minnu bɛ jamana kɔnɔ Sala Babi ko k'a bɛɛ lajɛlen bɛ wele marisi kalo tile 29 n'o ye kɛnɛ belebeleba ye ka donbolokɛ muso ninnu ye Falayi k'u sinsin yanni maa minnu bɛ kalan na nin waati la olu bɛ se ka bɔ cogo min CIC n'i y'i siɲɛ kelen ye Falayi a bɛ kɛ laada i bolo n'i taara yen maa damadɔ i b'olu ɲininkali kɛ coordinateur ba yɛrɛ national Sala Babi min ye Bore ye direction ale ko directeur ye Dumbuya Amadu Araba Dumbuya baganko b'ale bolo Babugu ale kɔni ale ye 11 ye Fatimu fana bɛ yen ka taa se Yama ya de ka yɔrɔ ka d'anw ye an bɛ sanni kɛ yen de fɛn fɛn bayɛlɛmalen don an b'a bɛɛ sa ya de fɛ yen Falayi donc CIC n'Ala sɔnna ma sibiri ani kari an na yɛlɛma Sibi ka taa olu ka kɛnɛ kan Mali ale ta sibila kɛ kunungo ka ɲɛsin maa ma maa minnu ye degun sɔrɔ marisi kalo tile 22 n'a bɛ fɔ o ma ko vendredi noir Asa Bajalo ale taara ka taa yiri feere da
jamana ɲɛmaaw tɔgɔla k'a yira sa k'a fɔ ko maa minnu ye nin degun sɔrɔ marsikalo kɛlɛ kɔnɔna fala ye ka se ka olu ɲɛji cɛ a y'a yira sa k'a fɔ ko jamana kɔni tɛna ɲinɛ o kɔ fiyewu u ka tɔn n'o ye ADVR ye k'o ɲɛmaaw fana fo k'u waleɲuman dɔn wulikajɔ ni cɛsiri la fala ye ni 22 marisi tun ma kɛ Musa Bini a tun bɛ gɛlɛya kosɛbɛ o la sa ɲɛmaaw ye tasibila kɛ ka miiri kɛ k'a yira sa k'a fɔ ni laada in a na timɛ san o san ni Ala sɔnna a ma alamisa nata o ye 26 marisi ye fala ye président yɛrɛ de bɛna han Balabugu pɔn bɔda la n'o ye pɔn martiri ye ale yɛrɛ bɛ taa yiri feere da ye n'o ye général d'armée Asimi ye alamisa sɔgɔmada n'Ala sɔnna a ma an na ye o kɛnɛ fana kan AES ale ye bataki bɔ k'a yira sa k'a fɔ ko min ye Union européenne ye ale ye fɛɛrɛ minnu fɔ kɔkan kibaruya nasira la ko o kɔni ti bɛn fiyewu Bazoum bilaliko kuma k'o kuma tɛ yen Ganakaw fɛ yen min ye u ka jamanaden maa 40 u ye dɛmɛ don olu ma sa ko maa dɔw kun taara olu ta Nizerakaw fɛ yen k'u bɛna 5 don fiɲɛna n'u ye ka taa n'u ye fa wɛrɛw fɛ Gana ɲɛmaaw ye wulikajɔ kɛ sa ka fɛɛrɛ sɔrɔ o la Sudankaw fɛ yen dɔgɔtɔrɔso dɔ bin taara kɛ o kan a kɛra fan fɛ sa o ye Darfour ye n'o bɛ Bamanci wale kɛbaaw bolo n'o o ye groupe rapide maaw ye fala ye maa 64 o de fatura waleya in senfɛ denmisɛnnin 13 b'a la ni ye jɛnsirike naani tɔ min sigilen don kɛnɛya ko kunna sa u y'a yira sa k'a fɔ ko nin tɛ ko ɲɛnɛma ye fɛɛrɛ ka sɔrɔ dɔgɔtɔrɔso olu sen ka bɔ a la farafinna worodugu yan fan fɛ min ye Afrique du Sud jamana ɲɛmaaw ye fala ye u y'a yira juma don k'olu ka taji k'a tɛ bɔ u ka jamana da fɛ tuguni an filɛ kalo min na n'o ye marisi kalo ye ale ni avril kalo ni mai kalo k'u bɛ taji feere a sɔngɔ la min bɛ u bolo o y'u yɛrɛ ta ye o kɔfɛ ko ni kɛlɛ ma ban pewu ko taji sɔngɔ bɛ yɛlɛ Afrique du Sud donc olu kɔni kɛlen don k'u ka ko gɛrɛntɛ ka bɛn fɔ avril kalo ban waati ma k'u kɔni y'o fɛɛrɛw de sigi sen kan nka ni kɛlɛ in tora sen na k'u ka dugudenw k'u labɛn ko dɔ bɛ fara a ka juin kalo o nata ye États-Unis maa ɲɛmaaba dɔ fala ye n'ale bɛ kɛlɛ kɛ banbanci wɛrɛ ni juguya wale ka bɔ ka taa olu juguya la ale ye walan sɛmɛ ko sabula ko kɛlɛ min bɛ ka ta ka ɲɛsin Iran ma ko ale tɛ k'a ye fiyewu ko Iran bɛ degun ta ka ɲɛsin États-Unis ma maa ko fɔlen a ka walan sɛbɛ kuma cayara kosɛbɛ Kibakaw fɛ yen ni ye marisi kalo tile 21 ye fala ye kuran tigɛlen don dugu bɛɛ la han Kiba ye gun de ye ale ye gun ye gun min ka sɔrɔ États-Unis nka États-Unis tɛ foyi d'u ma u bɛ embargo la o la sa k'u yɛrɛ ka dugudenw u wulilen don k'u jɔ kuran bɛ se ka na cogo min nka min ye kurantigɛ in kibaruya ye a bɛ dugu bɛɛ de kan han sabula k'olu fɛ yen maa ma bɔ mɔgɔ la quoi bɛɛ lajɛlen de bɛ dibi la min ye kɛlɛ min bɛ sen na n'o ye Iran ni Israël ni États-Unis ka kɛlɛ in ye fala ye maa 100 ɲɔgɔnna ko e ko olu ma minɛ wa min ye Abu Dhabi kaw fɛ yen k'u ye ja ta ja minnu n'o tɛ tiɲɛ u ye k'u ka olu bila bɔlɔlɔ siraw fɛ ko yɔrɔ minnu u da wɔlɔnna olu ka yɔrɔ la k'u ka kiiri u bɛna n'a kɛ sabula maa kofɔlen ninnu juma don k'u taara u yira kiiri tigilamaw la Israël kaw fɛ yen u y'a yira sa ko bingali min ka u ka dugu la n'o ye Dimoma kɛrɛfɛla la sa ko maa 30 ɲɔgɔn ko kɔni k'o joginna waleya in guwanen don Israël la kosɛbɛ sabula u y'a yira sa k'a fɔ kɔni ɲininiw bɛ sen na sabula olu ka nucléaire yɔrɔ in a ko ka kɛ o masuruna de la halisa o kɛlɛ kelen hukumu kɔnɔna na Detroit d'Ormuz n'ale datugulen don ko yalama a bɛna na to ten wa Trump ko k'a ye tile 2 di n'a ma dayɛlɛ ale yɛrɛ na wuli ka jɔ kɛ nin waati in kɔni na sa kérosène n'o bɛ kɛ avion na n'o ye avion taji ye fala ye ale kɔni sɔngɔ yɛlɛlen don kosɛbɛ wa min ye biyew ye avion biyew u bɛɛ sɔngɔ yɛlɛla han an t'an ka Wagadugu ta bɔ a ma fɔlɔ ni biye sɔngɔ ma jigin an n'an ka Gana ta fana bɔ a ma fɔlɔ fala ye n'a jiginna tuma min on sont partis yaasa ka se ka ko bɛɛ lajɛlen sigi sen kan sa min ye farafinna jamanaw ye UEMOA jamanaw olu na ɲɔgɔn ye kɛ yaasa sɔngɔ ko ninnu bɛ se ka lajɛ cogo min u ka jamanaw kɔnɔna na taji bɛ yɔrɔ minnu na ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi ko sabula halisa jamana caman bɛ yen taji sɔngɔ ma yɛlɛ i n'a fɔ Mali halisa taji kɔni min ye gazuwali ye ale bɛ litiri bɛ 145 la min ye essence ye ale kɔni bɛ 155 la nin waati na Mali kɔnɔ hali bi ko feereli bɛ ka kɛ ten yanni taji kuraw ka don farikolo ɲɛnajɛ ko ta nasira bɛ fala ye Estade malien buruna kunungo sabula tala 7 kɛra la Bamako a ye 2 kɛ Mamelodi Sundowns maaw la o tɛ bɔli kɛ ka taa ɲɛ min ye Nkengi ye ale ye colu dasi o kɔfɛ Amani Majan o fana nana ka na sari ka colu 2nan dasi sɛgɛnnafiɲɛbɔ bɔra o kan min ye sanga 2nan ye a banna fu bɛɛ ma don o kɔnɔna na sari ale ye 2 min don sanga fɔlɔ la dangɛra o ma nin bɛ kɛ sari ka tulon bannen pewu kupu kafo ale kɛnɛ ka fala ye Mamelodi Sundowns ale bɛ ɲɛ sɔrɔ ka taa ɲɛ min ye Esperance de Tunisie ye o fana y'a ka biye sɔrɔ Ali ɲɛkɔrɔ o fana taara ɲɛ Asfar ka bɔ Marokaw fɛ yen
ale fana y'a ka biye sɔrɔ ka taa ale pyramide maaw olu bɔ a la AS Berkane Maroc o fana ye se sɔrɔ Al Hilal ale ye olu maaw olu bati n'i y'a ye sa demi-finale bɛna kɛ cogo min na Falaw de filɛ nin ye Mamelodi Sundowns ale ni Esperance de Tunis de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ o tɛ Dieng ninnu ka tɔn ye sa wa Alu Dieng an ka kapitɛni ale tɛ yen de ɔhɔ dɔ in kɔni o ye Maroc 100% ye Asfar ani RC Berkane olu kɔni u fila bɛ Maroc tɔn ye olu fana bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɔrɔ a tigɛra Dawuda fɛ ni Afrique du Sud yɛrɛ tɛ nin bɛɛ ti arabuw ye sa wa n'an ko m'an kɔlɔsi peut-être an kun tɛ ye nin kɛnɛ in kan koyi fala ni Estar kun sera yan o kun y'a mago ɲɛlen ye nka u ye min kɛ u bɛ bɔli kɛ san wɛrɛ u k'u labɛn bon olu yɛrɛ bɛ championnat u bɛ 7e de la 14 points bu ni joli b'a cɛ dɛ ɲinan championnat bɛ gɛlɛya Stade bolo dɛ parce que olu yɛrɛ tun bɛ gosili min na nin u bɛ ka gosi n'an bɔr'o la Mali Fédération de Ballontan o fana sigili baaraw bɛ sen na min ye cɛbɔw ye Fala ye ka kɛ n'an ka kibaruya sɔrɔlenw ye kalo tile 17 maa 3 ko olu de y'u ka sɛbɛn da muso kelen bɛ a la ale ni cɛ 2 maa min yɛrɛ bɛ ni bɛɛ lajɛlen bolokɔni ɲɛsinnen ale ma k'ale bɛna kɛ fédération ɲɛmaa ye Fala ye n'a y'a ka liste yɛrɛ bɔ ka ban k'a jira ni maa minnu bɛna baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'an y'u tɔgɔ di o ye Muazu n'u b'a wele ko Baba Cissé Fala ye ko in bɛna kɛ cogo di o de filɛ nin ye jɛkulu minnu bɛ yen n'an b'a fɔ olu ma ko club de première division olu ye 14 ye olu kelen sa min ye voix 14 de b'olu fana bolo olu fana kan ka ye kɛnɛ kan mun ye club de deuxième division ye olu ta ye voix 16 ye Fala ye club kelen o kelen voix kelen mun bɛ muso ballontan in o de kuma cayalen don sabula ale ligi ma kere nka u y'ale don kalata in na o de la fédération yɛrɛ bɛna na bɔ 19 na ka taa kɛ 21 ye comité exécutif a bɛna na bɔ maa 19 na ka kɛ maa 21 nka kuma de bɛ nin yɔrɔ in na Fala ye sabula caman bolo sariya sɔsɔra dɔw bolo sariya ma sɔsɔ sabula comité yɛrɛ tɛ yen nka maaw kɔni sigilen don k'a ko la ye voix 2 bɛ olu fana bolo Fala ye a fɔ ma ko ligiw n'o y'an ka marabolow ye Segu Kayi Sikaso Kulukoro Moti Tunbutu ni Gao ni Kidal 9 don parce que ligi bɛ 9 la fɔlɔ a ma taa région bɛɛ la fɔlɔ ka sababu kɛ falema don o la o ligi 9 ye Fala ye olu bɛɛ lajɛlen voix 3 b'olu bɛɛ kelen bolo n'i y'olu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka na sisan sa groupement minnu bɛ yen ballontanakɔrɔw ka groupement maa 1 arbitre ka groupement maa 1 entraîneur ka groupement maa 1 médecin ka groupement maa 1 o de bɛ kɛ maa 70 ani sisan 79 ye parce que fila farala a kan yɛlɛma min donna ko in na a kuma kɔni cayalen don nka bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko min ye cɛbɔw ye ka ban u y'u ka sɛbɛn bɛɛ lajɛlen ni maa 1 de ma o ye Muazu ye a yɛrɛ tun bɛ kununko ballontan terrain na ka taga Stade Malien ka ballontan lajɛ yanni ko bɛɛ lajɛlen ka latigɛ nka sinikɛnɛ fédération mɔgɔw secrétaire général ale b'a fɔ maa minnu ka liste candidat minnu taara n'olu bɛ se ka taa nin ko in na ale bɛna n'o kumaw fɔ ni min bɔr'o la fana an n'o jaabi di maaw ma farikolo ɲɛnajɛ in ale b'an ka kuma kuncɛ sɔgɔmada in na ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn seli banna Fala ye sunkalo fana banna baaraw daminɛna bi bɛɛ k'i cɛsiri bɛɛ k'i jija Jaba Sidibe an b'a fo k'a waleɲuman dɔn min ye sunkalo a y'an dɛmɛ kosɛbɛ an b'a fo k'a waleɲuman dɔn an y'a ka bonyaw ye Sori Kɛmɛso k'a fana fo Bayiba mairie du district kɔnɔna ka foli ta ka ɲɛsin ma min ye Siriman Bacili ye k'a fana fo k'a waleɲuman dɔn Fala ye Jalafarakaw ka maire Seydou Sako k'a fana fo k'a waleɲuman dɔn an tɛ ɲinɛ Amadu Gasama kɔ min ye an yɛrɛ ka Jɛnɛkɔrɔkaw ka bila ye k'an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn Gawusu Bagayogo ale ye école karamɔgɔ ye Segu k'a fana fo an terikɛ n'o ye Caman Diko ye nin waati in na ale taalen don seli kɛ u ka dugu la filaninw fa mototaxi tigi don Fala ye an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn maa maa sɔgɔlen nana Mali kɔnɔ Mali kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen aw ni ce Ala ka san wɛrɛ jira aw ni aw bɛɛ lajɛlen na aw bɛɛ lajɛlen a fana ka yafa an ma an fana yafara bɛɛ lajɛlen ma a k'an bɛn waati wɛrɛ.
an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ. A y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ. N'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kan, a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la. Nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na. 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75. Ngo 98 17 36 45.